tele lajɛbagaw aw ni ɲɔgɔn tuba Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan maa o maa sɔgɔlen no aw na ni sanga kofɔlen na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen wale ɲuman dɔn aw nisɔndiyalen bɛ aw bisimila bi jumadonya in na marisi kalo tile 18 san 2022 renouveau matin kan. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira kanubaga jamakulu ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kofɔlen na ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila k'aw ni ce aw ka danaya la Renouveau télé sugantili la bi ye juma ye bi ye lahɔrɔmadon ye bi ye juma ye Renouveau matin ale bɛ kuncɛ bi dɔgɔkun kɔnɔna la o la aw minnu bɛ yen nɔ ko aw sɔgɔlen no anw na aw ka sɔgɔnaw la an bɛ foli ni wale ɲuman dɔn bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu fɛnɛ sera u ka baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ ka an lajɛ an ka foli baa bɛ olu ye minnu bɛ sira la ka taga u ka baarakɛyɔrɔ la n'u bɛ ka an lamɛn an ka foli bɛ u ye k'u ka taga dɔɔni o yɔrɔ la an tɛ ɲinɛ an lamɛnbaga jamakulu kelen na kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu ko Segu n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan nɔ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altagadoum ka bɔ Sikaso site internet o Mali Bamada ka bɔ Fransi minnu sɔgɔlen no an ka page Facebook kan an ka foli bɛ an ka abonné kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye radio Mamelon ka bɔ Kebila fo ka taa se Tamani ma an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye bi juma ye bi lahɔrɔmadon ye i n'a fɔ ladala ko la jumadonyaw fɛ an mana sigi jɛmukan in kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka fɛn fɔlɔ min kɛ o ye duwawuba kɛ an faso ye halisa ala ka se ka Mali bɔ ni taa ni ka segin ninnu kɔnɔna la maliden kelen-kelenna hamina ɲuman ye min ye Mali jɔcogo ɲuman na ala ka se ka o sira don Mali marabagaw kɔrɔ an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli ba bɛ u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan o kama aw bɛ ka diya ni kumakan ɲuman sɔrɔ k'aw to fo aw ka so kumaso kɔnɔ yan nɔ an maa fila bɛ yan Idrissa Sidibe Janjo Masa ka fara Fanta Tomota kan sɔni ani Isa Kaba Sidibe bɛ ɲɔgɔn la sɔrɔ Amadu El Konare ale ma se ka kɛnɛ la sɔrɔ Janjo Fanta a cogo di alhamdulillah a kɛra fama ye j'espère que baasi t'i la baasi tɛ n na denbaya ka kɛnɛ alhamdulillah wɛrɛ ka kɛnɛ ani baasi foyi tɛ kɛnɛ ni nɔnɔ sisan wɛrɛ kow ka gɛlɛ kosɛbɛ parce que an b'a ye k'a fɔ bin jalan sɔrɔli gɛlɛyara kelen filanan ye min ye san misiw an bɛ taalen gariti la yen fana taamaw ma nɔgɔn ani sɔmɔtigiw bɛ ferege ɲɔgɔn na ni wuruforow bɛ ferege ɲɔgɔn na y'a ye n'aw ye misiw boli a boli sira fɛ aw ni mɔgɔ si tɛ fereke ɲɔgɔn na jamana fana ye misi boli sira de laban ni fa bɛɛ kɛra y'a kunbala foro ye a kɛra kungokolo ye fa bɛɛ kɛra damandaw ye o m'anw yɛrɛ kɔni kamana gan bɛ sa nka a mana kɛ cogo cogo an kɔni bɛ taale y'a kunbala misiw balo ɲini na fanta an bɛ fo an bɛ an lajɛbaaw fo cɛ muso denmisɛnnin maakɔrɔ i da fɔra ka se a ma k'a fɔ bi ye juma ye an bɛ dugawu kɛ k'a fɔ anw ka jamana ye basigi jamanaba ye an ka jamana fana ye sɛnɛkɛ jamana ye baganmara jamana don maa bɛ se k'a fɔ faso ngulɔmaw bɛ se ka ɲɔgɔn lafaamu walasa min bɛ tali kɛ nafaw la o bɛ se ka lasɔrɔ bɛɛ b'a ɲini walasa ka se ka i yɛrɛ nafa ka jamana nafa ka jamana nafa hakililaw de barika ka bon kosɛbɛ o de bɛ kɛ foroba sɔrɔ ye o kumana an b'an lajɛbaw n'an lamɛnbaw k'u fo k'u tanu k'u barikada ka i fana fo i ka solika wulila ani dibila baara kɛbagaw i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na nka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔrɔ maa minnu n'olu bɛ yen k'a fɔ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ o ye minnu b'u ka waatiw ta ka Renouveau jɛmukanw k'u sɔgɔ a la walasa u ka se ka i k'a dɔn wasa sɔrɔ cogo min na an b'a f'u ye k'a fɔ nin y'an sigi kin ye i k'a dɔn an kɔni ka wulikajɔ u bɛ laɲini min na u y'olu ka wasa bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na siga t'a la Janjo bɛɛ lajɛlen ye bisimila minɛ sɔni i ni kanumɔgɔw na ɲɔgɔn la sɔrɔ don kibaru ale kɛnɛ kan bi ɲɛfɔli bɛna kɛ aw ye kumasen min kan Isa Kaba Sidibe fɛ n'a ye ɲinini caman kɛ a kan o de bɛ tali kɛ média étranger la fɔ cogoya wɛrɛ la kɔkan kunnafoni cari sira minnu bɛ an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔna la k'a ko dun kɛra cogo di Isa Kaba o ko kunkunna ɲɛɲɛ bɛ ale bolo a bɛ na o walawala kanubaga bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ semaine
des martyrs en fait no Mali konna la janjo o la nyana mayali okumu konna la oni El Hadji Seydou Patrice Dambélé bena nyola soro ale kaseka ni dogokun kofolen kerengereni kaseka o kibaru ya di maliden kilingilina bela jilima fem metalike an wadu bara nyokon wililina oye Mali Konate ale bena nyininga a hakilina na ka kenyani anga jamana gouvernement koni nye kokan kunafoni disira munumbe en fait ya Mali kono fo chugoya wala Mali kaseka nyofolike olu koni suspendé afka bon en fait ya Mali konna la ni wakati kofolina Mali kibena nyininga a hakilina na akaseka nyofolike bela jilinga family nyuansoro donc kibaru obe janjo masabolo sori Ibrahim Diallo taninga sigin kibaru ya obe ale bolo awada nyugo kenya kunafoni alika ulika joye Alexis Koku Alexis Maso Mimambi Ola Silu Obela Jelimeke Jemkan Konala Anwado Foluduma Obe Okerefe Kunafundi Gafe Unyafura Folo La Silu Ofenebenake Kasika Dorokun Donki Barudi Sebonka Olu Kunche Bi Jemkan Konala Inafo Dorokun Renouveau Matin Ofenebe Kunche Chugoyamina Kabela Jelimfo Kabe Wale Nyumandon Kobeki Bisimila Wakati Boloda Chugo Alefle Sankolo alebena jea Mali marabolo kilingilina bela jelin konna la femme metalike klima fefiela obena chi anga marabolo kilingilina bela jelin konna la obi yoro janflelu ina fola dala kola mimi damne kilometri duru kata bla shekina ko gele abena do oflelu la kasibabu yake gongon blonyi ola klega ina finteni hake ko bita konimbe yelendoni tuguni kateme kunutaka ola kai ani kuligoro bi au ka finteni hakea obijo digere bisaba ani konontona sika su segu mopti ka fara Tombouctou ka bi oluga finteni hakea obijo digere bisaba ani shekina gawo oluta weke bisaba ani konontoni Kidal oluta weke digere bisaba ani wolonvlaye menaka ka oluta bijo bisaba ani shekina taudeni digere bisaba ani keli boni marabolo konna la kligaina oluga finteni hakea obe yelenga tijo digere binanina kuchala ka oluta weke bisaba ani shekinye kita oluta bijo digere binanina nyoro ka fara naraka oluta beke digere bisaba ani wolonvlaye duwanzan ka oluta bijo bisaba ani shekina sa marabolo kono na bi oluka finteni hakea beke digere binaniye banyangara ani joila oluta beke digere bisaba ani shekinye Bamako disiki konnala ko sankolo je ale menatu klima fefiye obenachi me afinye fanga kontena na bonya kosobe ko ro janfleli mi mesdames ne bi Bamako disiki konnala kilometri duru kataka bla kononto bonyon kola o flelu ko gele abena na do alaka sababu yake gongon blonye finteni hakea bi obeke digere bisaba ani konontonye Bamako na lamini so madena kenechira nege kanyo woro temeleni sanga bisaba ani shekinye klebe na bi nege kanyo tan sheki ni ale temenani sanga binani ani kelenye wakati boloda chugo yenye bijuma sokoma kadi maliden kelengele na bela jilema kadam ne kai katakabla fota obdeni akunye obela jilinga sika autana oblado inafo ala nini oye chugo yamina ko alaka bijuma kile heredi ambela jilima kan kishika bogeregere ko olu mantoroma Idrissa Sidibe janjo masa alibe don kibaru dale tumamna sanga bisaba obe neke kanya wolonvla sanfe ko kunafoni sanu wan segele odoro le besega ma kuna sirile la wasa janjo ne be keneti bolo ambije ni ka kene ka mamsega foka jeka akumana lanyana maya nywanfe ina fo ya fo chugumina ambe fuli kura ka di an laje baw bela dele ma somada joina ina munu be renouveau télé sugandi ka soro negenye e wolonvlan sanga e bisaba ani kelen soro sokura jalsagu nimbe seno konna kufo seno banka seno boba la foka sikaro ka fo seno gondo mani bella jelembe e kado Mali ani Burkina ufana konna kufo ka seno flow bella jele foko au bella jele jamwale kunafuni kunfolo be bulimun ka France kunafundi suba fla nulu be ikado ka la selo ke Mali gouvernement ye danzigi Allah ka sawo ke muye ikado ka foni watlaba nuna
kunnafoniya ni kibara minnu ni olu bɔra ni kunnafoni sira ninnu yɔrɔ ka ni jɛkulu wɛrɛw yɔrɔ ka jalaki bolongɛnde ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw ma anw bɛna an da don o kibariya olu la min bɛ tali kɛ hali bi lakanako kunkanko kibariya o la min ni o bɛ Gawokaw fɛ yen kofɔ minisiri min ɲɛsinnen don cɛbɛ kanbɛ ani bɛn bɛ se ka lasinsin cogo min na Kolonɛli Ismail Wage a n'a ka jamakulu dɔ fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ maa minnu y'u bolonɔ bila anw ka jamana o kumana bɛnkan sɛbɛn minnu kama ko accord d'Alger olu fana bɛ ɲɔgɔn ye la Gawokaw fɛ yen an da bɛ don nin bɛɛ lajɛlen na kibaruya wɛrɛw la an b'a yir'aw la k'a fɔ min bɛ tali kɛ kumana ɲɛsilige 4 kɛlen don ka masikalo tile 22 sugandi k'o kɛ ji donna ji i k'a dɔn k'a fɔ o tɔgɔla don ye walasa ka wulikajɔw kɛ o kow fana kunkan an b'a yir'aw la k'a fɔ minisiriso min ɲɛsinnen dugu jukɔrɔ nafolo ani ka se cakɛdaba min bɛ anw ka jiko ɲɛnabɔ olu fana ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔliw kɛ nin ye kibaruyaw la kumabaw ye dɔwɛrɛw bɛna se ka sɔrɔ ka fara minnu kan aw ya aw bisimila Renouveau ka sɔgɔmada joona kunnafoniyaw kan. An b'a daminɛ ni an ka jamana minisiriso min ɲɛsinnen don dugu jukɔrɔ nafolo jiko fɔ ka se kuranko ɲɛnabɔli kunkanko kibara o ma kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn cakɛda wɛrɛ min ni ale ɲɛsinnen don jiko kunkanko kibara o ma ka bɛn ni min ni o ye masikalo tile 22 n'o sugandilen don diɲɛ yɛrɛ tɔnba fɛ ka kɛ diɲɛ kuru kara bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn k'a fɔ don ye don min tan bɛ ka kɛ tasibila don ye ka ɲɛsin jiko ma ji sanuya bɛ se ka lasɔrɔ cogo min na hukumu kɔnɔna na minisiriso min ɲɛsinnen don an ka dugu jukɔrɔ nafolo ni jiko ni k'a dɔn kuranko ɲɛnabɔli ma k'u tɛgɛ to u dɛmɛbaa jɛkulu min ni u k'a ma ko watɛrɛ da olu ye kunnafonidilaw wele Bamakɔ ka bɛn kunungo araba n k'a fɔ araba don ma walasa ka hakili falen kɛ ni ɲinan don in a bɛ boli fɛn min ka o ye k'a ɲini maa minnu ye k'a dɔn jamana marabaw ye walima sigida maa ɲɛmaw bɛ se ka fɛɛrɛw ni dabaliw ni k'o lasabati cogo min na walasa ji sanuman bɛ se ka lasɔrɔ anw ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ani u bɛ se ka dabaliw ni fɛɛrɛw fana ni k'o sigi sen kan walasa ka dɛmɛbaw k'olu kɔni lataama u bɛ se ka dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ ji sanuman sɔrɔli ko kuntalajan baaraw ma cogo min na ni kunnafonidi senfɛ hakilina falenfalenw bolila i k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ caman kan ani dabali minnu n'olu yɛrɛ latigɛlen don anw ka jamana gouvernement a n'a dɛmɛbaw fɛ ji sanuman lasɔrɔli la cogo min na Aminata Bacho Kone a n'a ka jatala Zakaria Umar Keita olu tun bɛ kɛnɛ kan u ye kibara minnu salo ka fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ soma sama ye an ka ɲamadaw fɛ. Ale tɛna to kɔ don kelen-kelennin min sigila sen kan ka ɲɛsin jiko ma o la ɲɛnamayali la ni ɲinan kumasen bɛ tali kɛ dugu jukɔrɔjiw kan ka fɛn dogolen jira Nana tɔ bɛ dɔgɔkun kelen na Direction nationale de l'hydraulique ale ni WaterAid ka fara ɲɔgɔn kan ye ni kunnafonidi lajɛ in kɛ walasa ka se ka dɛmɛbagaw hakili la sɔmi jiko nafa kan. Donc a fɔra adamaden yɛrɛ bi i mago je ji min na adamaden bi mago ye ji min na o ji fanba o suturɛ de donc a fɔra ko ɲinan journée mondiale de l'eau a thème bɛ porter au souterrain kan an b'a fɔ min ma ko ODD 6 yani 2030 cɛ an ye document de politique an ye programme pour que maliyɛnw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka se ka ji sanuman sɔrɔ pour que kuranko o ka nɔgɔya pour que sɛnɛko office du Niger ODRS office Selenge office Risegu o ka se ka investissement ba sɔrɔ et an ka se ka an ka baloko ɲɛnabɔ. Dugu jukɔrɔjiw kan ka lakana walasa u kana ban ani k'u sɔrɔli gɛlɛya. Ne jateminɛ kɛ sisan Mali la maliyɛn fanba ka ji ta bɛ bɔ dugukoloji la forage addition dɔw caman bɛ kɛ ka taa Kayi région na ka taa fo Kidal région na n'a bɔra duguba damadɔ Bamako o ni duguba damadɔ o ji bɛ bɔ Baji la. Ɲinan tɛ yɛrɛ ni lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnin min bɛna kɛ Senegal jiko kan bɛna bɛn ɲɔgɔn ma n'aw yɛrɛ bɛna ta marisi kalo tile 21 ka taa bila tile 26 la san 2022 Senegalikaw fɛ n'a yɛrɛ kumasen ye ji lakanali walasa bɛn ani yiriwa bɛ se ka sabati. Joro Bokoma ale min ye Direction nationale de l'hydraulique ma ɲɛma ye hakili la aw minnu bɛ k'an lamɛn radio ka ale ka ɲɛfɔliw kɔni anw ye faamu sɔrɔ o ko kan
jiko don kren se ka lanyamaya cogo min amnata bacco kone ka wuli ka jo ale de ni kibara nu salo ka faranya ka Allah se ama kuna funiko nasiraw la an b'an kunsi gawokaw olu fe n'a fɔ an y'a fɔ ye bakurubaw la cogo min na minisiri min ɲɛsinnen don bɛn n'o bɛ tali kɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sinsin cogo min na ni o ye kolonɛli Ismail Wage ale ni maa minnu ni olu ye i k'a dɔn k'a fɔ jamana yɛrɛ mamuru kilenkɔrɔw ye ni bololɔbila yɛrɛ sɔrɔla ka kɛ kabi san 2015 san 2015 gafe ka gafe min n'o k'a ma ko accord de paix n'a bi k'a dɔn k'a fɔ sigi min kɛra Alizerikaw fɛ yen ne ka n'o bololɔbila kɛ an fɛ yan nɔ Bamakɔ o kɔrɔfɔw kɔnɔna na ani n'u ye ɲɔgɔn lasɔrɔ waati laban in na Ɔrɔmukaw fɛ yen nɔ Itali o k'a dɔn février kalo tɛmɛnen na a kun ti dɔwɛrɛ ye bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ani min ye bɛnkan sɛbɛn ye a kɔnɔ kunkanko kibaruya min ni k'a dɔn k'a fɔ hɛrɛw bɛ a la n'o bɛ se ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma cogo min na sigafɔ ninnu kɔni taara sigi k'a dɔn k'a fɔ gawokaw fɛ yen nɔ walasa ka hakili falen kɛ ka lajɛ gɛlɛyaw ye jumanw ye dabali jumanw kan ka se ka sigi sen kan fɛɛrɛ jumanw n'olu kan ka se ka sigi sen kan ka faamu sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la Fatumata Labasa Tarawele ye ɲinini kɛ a ko ka an ka ɲɛmadaw kunnafoniyaw fɛ. N'a baaraw daminɛna a ka ca ni kalo 1 ye Itali faba la n'o ye Rome ye baara labanw bɛ sen na walasa ka Mali ɲɛmɔgɔw sen don cadre la cadre min n'u b'a f'u ma cadre stratégique permanent CSP n'o kun kɛlen don ka kɔrɔnfɛla marifatigiw fara ɲɔgɔn kan u ka jɛkulu 2 bɛɛ minnu y'u bolonɔ bila kɛlɛban sɛbɛn na min yɛrɛ bolonɔ bilala san 2015 tɛmɛnen na n'o ye rebelle indépendantiste ye u b'a fɔ min ma SEMA ale ni plateforme mɔgɔw n'olu ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ baara kɛ n'o kɛra cadre stratégique permanent n'o ye CSP a bɛ yɛlɛma ka kɛ CSPR ye n'o ye cadre stratégique permanent pour la réconciliation ye o hukumu de kɔnɔna na minisiri min n'ale sigilen don bɛn ni kelenya sinsinni ma Mali kɔnɔ n'o ye colonel Ismail Wage ye ale y'a laɲini ko ka baaraw karafe di Mali gouvernement ma baara karafe min n'o tun bɛ falen jɛkulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye CMA ye ani plateforme kun wɛrɛw minnu bɛ gawo sigi ka fɔ in na o de ye walasa bolonɔbila kɛra sɛbɛn min na n'o ye accord de paix ye n'a baaraw sonsodila depuis octobre kalo tɛmɛnen san 2021 o baaraw ka daminɛ tugun nka kow gɛlɛyara jamana ɲɛmɔgɔw ni jɛkulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ bawo ka daa kan jamana ɲɛmɔgɔw y'a ɲini ko hali ni bɛnkan in bi waleya ko k'a waleya ni hakili ye o kuma in de ma ta bɛɛ jimi sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jɛkulu ninnu ɲɛmɔgɔw minnu y'a yira k'a fɔ ko ni kow ma t'u jimi sira fɛ k'olu b'u ɲinbɔ o kuma na gawo ɲɔgɔn yeli a kunba yɛrɛ ye walasa ni ɲinbɔli kuma min fɔra fɛɛrɛ ka sɔrɔ o kana waliya. Fatumata Labas Ture hakila aw ni aw bɛɛ lajɛlen ye faamu sɔrɔ ni kunnafoniya ale kɔni perepelatigɛ dilen olu la i n'a fɔ bakurubaw la an y'a yira u la cogo min na min bɛ tali kɛ an ka jamana gouvernement olu ye i k'a dɔn bataki bɔ ni ka a bi bataki in kɔnɔ kunkanko kibaruya ti dɔwɛrɛ ye o ye min bɛ tali kɛ Faransi i k'a dɔn kunnafonidiso 2 minnu ni a bɛ Radio France Internationale ko fɔ n'a bi RFI ko fɔ fo ka se min ni o bɛ i k'a dɔn ka télévision so min n'u k'a ma ko France 24 i k'a dɔn olu kɔni ka kunnafonidi hukumu kɔnɔna na an ka jamana gouvernement ye danzigi a la ka sababu kɛ mun ye a yirala k'a fɔ nin waati laban in na u ye kibaruya dɔw ni kunnafoniya dɔw ni ka olu kɔni cari kunnafoni minnu ni kibaruya minnu ni ka dɔ dalilu tɛ u la o tɛmɛnen ka bɔ yen kunnafoni minnu ni kibaruya minnu fana bɛ yen ni a bɛ kɛ sababu ye ni ka na ni basigibaliya o ye bawo min bɛ tali kɛ kunnafoniya ninnu na a bɛ jalaki de ta ka ɲɛsin anw ka wolomasiri tabaw olu ma ka dɔn wolomasiri taba minnu n'olu bɛ an ka jamana kumana o kɔni lakana baaraw la don o don ka bɛn ni o wale ye Mali gouvernement ka bataki kɔnɔ kunkan kibaruya yira k'a fɔ ka bɛn ni sariya kisɛw ye sariya minnu ni olu bɛ u sinsin o kan u bɛ dan sigi k'a dɔn min ni a bɛ Faransi kunnafonidiso 2 in kofɔ n'a bɛ RFI ani France 24 ka i k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni cari ka dansigi o la yanni waati la waati minnu ni k'a dɔn kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi kalaka cogo min na o bataki kelen kɔnɔ kunkanko kibaruya fana ye a perepelatigɛ k'a fɔ a ti jɛ walima a ti bɛn min bɛ tali kɛ Mali kunnafonidi siraw fana
fana fɛ i n'a fɔ radio telew kunnafoni sɛbɛnw walima min ni o ye bɔlɔlɔw sanfɛ ka taama ne ka taa ɲinini kɛ walima min ni o ye RFI ni France 24 ka kibaruyaw ka laban k'o ɲini k'o cari o kumana ko o fana kɔni don kumana min bi tali kɛ nin wale in kɔnɔna hakili la aw bɛɛ lajɛlen kɛra a seere ye dan sigira i ka dɔ faransi kunnafoni so fila in ka kunnafoni diw ka fɔlɔ yani waati min ni ko bɛɛ lajɛlen bi se ka lafaamuya ka bila bɔlɔ kelen kan i n'a fɔ bataki kɔnɔ kunkanko kibaruya bɛ a lase cogo min na walasa ka kunnafoni ta ko filanan kuncɛ minisiri min ɲɛsinnen don an ka jamana dugukolo ko fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ jamanadenw ani kɛrɛnkɛrɛnnena jamana dugubaw kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma n'a bɛ professeur Barahima Kamina kofɔ ale fana kun welela conseil national k'a fɔ a kɔni min ye CNT mɔɔw ye olu kun ye a wele ka taa i k'a dɔn k'a fɔ ɲininkaliw k'olu kɛ a la ɲininkali minnu n'a bi boli waati min ni mankanba wulila ka jɔ i k'a dɔn k'a fɔ so minnu n'olu tilaliw kɛra nin waati laban na n'a bɛ logement sociaux ko fɔ Barahima Kamina i k'a dɔn CNT mɔɔw y'a bisimila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i k'a dɔn min ni o ye ɲininkaliw caman ye CNT mɔɔw y'a kanu k'a dɔn k'a fɔ min bi tali kɛ wale in na n'a bɛ logement sociaux ko fɔ yala baara in gɛlɛya ye jumɛn ye yala min bi tali kɛ fili jumɛnw bɛ a la Barahima Kamina a n'a ka cabinet mɔɔw i n'a fɔ kunnafoni y'a di cogo min na conseil national de transition i k'a dɔn a cɛdenw ye ɲinini caman kɛ ka faamu lasɔrɔ min ni o ye gɛlɛya min b'a kɔnɔ a ye jaabi mun fana di o de ye k'a fɔ wulikajɔw bi senna gɛlɛya minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bi se ka pereperela tigɛ ne ka bugunatigɛ di a ko ka cogo min na o kuma kelen fana na min bi tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ logement sociaux a maaw walasa ka se k'u bila u ka hakɛ kɔnɔ i n'a fɔ an ye kibaruyaw lasɔrɔ cogo minnu na Fanta Tumuta ni ye kibaruyaw la kumabaw ye an ye sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan tako fɔlɔ la bi sɔgɔmada in na bi jumadonya in na Idrissa Sidibe Janjo Masa k'i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ taga ɲɛfɛ n'an ka kibaruya tɔw ye ni sanga kɔnɔna la an bɛ fulakɛ bisimila Suri Ibrahim Diallo a ka se ka an ladɔnniya bi juma sɔgɔma 18 bɛ cogo di Bamako sira kanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a sen sera k'a se yɔrɔ min na k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 5 kana bila ni sanga kofɔlen na Suri ka jateminɛ bolila fɛn jumɛn ni fɛn jumɛnw de kan a ka bɔli kɔnɔna la a ye mun ni mun ye sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la an tɛ ɲinɛ Anazer ka bilasiralikanw kɔ Asi Damele o ye an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Asi i b'a lajɛ ni an sera ka Sori lasɔrɔ